zikiri tiemoko. Tiemoko. Ah, muso nous fana de que voilà ça. Ali mo goti sika lafia. Ah, dodi. Aywa. Bien 8 mars. Bien un muso rodoni. Hier ba kalama. Donc, wa kele flé ani nasa mine. Ibeta subla. Ibeta nasa. Ite na me. Ibeta nasa. Como? Bien 8 mars. Bien un ma paradoi. Alni bikera 30 mars. Ne te tawroshi. Bouge pas. Ne wolola ka soro fama ni ngom bayra. Ne fama mi ngam bay tese ko ke muso eda. Efa, on est va oyo lwa kile. Ame bikle mina. Ne tera daga sigi bide. Ay wa bo fiana. Ne fam boy. Wa kele flene. Ibe tara kebe sabado na le ba po ibe na ne mena kanga pasa kuma chama mani yame. Ne fam ka bi bite. Furu sai le be kono. Furu sai te no bi kono kai kata. Akai me rejena. Ni furu sai le kaliyeta. No le no bashite. Bi won ne de tagasi. A furu a bere sa. La hawla wala quwwata illa billah. Ha bijien. Ni 8 mars ko yan tora sa. E muso ki ba ka muso ya bara mako fo che ko ke. Ha chere la. No ni ada. Zara. Neka Zara. Wanga nyoko famusa. Ato emena ngaminonche. Idilla sa kana minenche. Wanga nyoko famu nyakili na do soro. Eba to emena ngaminonche. Ala kana ni ki je bagala sa idilla sa. Ima famusa. Ama nyoko famu. Ne famu koi. Jere la 8 mars muso tadu. Ne afamu nga ere bado zikiri la to mi meneka. Ani boya mi meneka. Kane suku kono mine be mbolo ko me kata nansa amano ko de Iklara tasata le kaza warinta o tante asigi kuna ma fo de ke bega molo ekelea blanya amta nyoko fe ya musoma bimarti ya musoma okera boyale aliye musoma odira musoma bimarti ya musoma okera boyale aliye musoma terbaro ay kala fali ni don namu comme ko parole bola la da la bola anti foi ke zikiri konako o 8 mars boya sa nga mina yirala o anga jekata nasa nywabe o komi korole amita nywabe chigelauna o nini boya fana nana anga ta nywabe ola Jelibaro na ne jigina zikiri kono la de na for ame ko kola zikiri kono de be kofe ni 8 mars dunya boyna akaka bele jelenga ti muso ka nansa ala de ni ndo ndumo bo uni buya kaka ni o wa waro mso yele wala au nana soro o kolela ko ni ngata ka nasa kale te segata kale be molya eni ala te ni bidwena joni muso be gata nasa sugula sa ne te siga to sa aye kuma o terige fe so ani be ngami no che ne beta zikiri kono na kelati ijo fo itala ama nyoko famu de sa ayi artiste ki famu emu artiste e ne kanga 8 mars boya yira maula kori ne tamani sori tamani sori Ikomo ankanga ta 8 mars foli ke yoro dola o antuma fega répétition fitini ke du konya nara sona nan klalo la dro a rebe yoro froid bara feve be sokono ya ama bele jelenke ikote iya fo wallahi nya fo me wakati nkuru ndo manata rakla pasande ga dem sunu te sega kliko ay wa basite ko ga ni jaba do be nani jaba ngo su yani gabo Jelibaro
an k'a daminɛ zikiri kɔnɔ bi fɔli b'i bolo. A bɛ ka ko dɔ kɛ sa man di ye dɛ. Kabi o don ko fɔlikɛyɔrɔ la ne y'a fɔ ye ko marisi ko i tɛ ne fɛ la ko i tɛ. Zikiri kɔnɔ nin kuma min dabila sa an k'an ka baara kɛ. Zikiri kɔnɔ maaw faamu sa. Sa ye kalo 12 de ye. O don kelen ta k'o di maa kelen ma. Cɛ o fana tɛ kojugu ye sa. Kɔnɔ tamani sori bi a bɔra fo Kati de. An fana an ka teli an ka baara kɛ. Ayiwa sori. An ka minɛn ninnu. An ka sira di sori ma. An ka sira di sori ma sori. Ayiwa bila. Ayiwa. Kabi gele jeli bɔra o don o fɔli yɔrɔ la i ye mun kɛ ani fɔli tɛ taa dɛ. Ani fɔli tɛ taa f'i ka jate minɛ de. N jo t'o la. Bi ye 8 mars de n'an b'a ta sa zikiri kɔnɔ. Tamani sori bi ye donba ye. Bɛɛ lajɛlen sewalen don. Kosɛbɛ. Farafinna bɛɛ. Répétition daminɛna dɛ. Jeli bɔra an bɛ musow fo. N'i y'a ye an bɛ yan a sababu ye musow de ye. Tiɲɛ don. Nka zikiri kɔnɔ sira b'i bolo. An bɛ Awasi fo. Oui marisi ye musow ka dɔn ye n'aw ka kɛ ni hakili ye n'olu y'u ta kɛ ka dama tɛmɛ i ka dɔn a ko in bi gɛlɛya de o ka nɔgɔya u cɛw ma ni marisi kɔni y'olu ka dɔn ye n'olu y'a gɛlɛya cɛw ma wa olu bɛ kɛ kolankolo ye olu yɛrɛ k'u ka tobiliw kɛ olu yɛrɛ k'u ka finiw kɔ ni marisi sufɛla de y'aw ta ye. E ka sabali n'i y'an ka bɔnbɔn kalamani an m'ale kɔnɔma tigɛ cogo di. A yɛrɛ k'a faamu ne de b'aw défense ta e ma ye n ye taafe siri wa musow bɛ sa yɔrɔ yɔrɔ bi ne na toli ye koyi. Zikiri cɛmɔgɔ e ka fɔli in tɛ i k'a jira laban ye. A suwa an ka taa. Oui marisi ye musow ka dɔn ye muso lagani lafiya ka kan oui marisi ye musow ka dɔn ye musow ni lafiya ka kan marisi ye musow ka dɔn ye musow ni lafiya. Hey, ay name. Iga kolota. Fere jilba iga shota. Hey, tasa ite gablani. Tasata. Zera. Jilba. Ayo, jilba. Hey. Aita. O te fui da na fidia. Ay blani o yata. Hey, tuwo. Atelia Jona. Obina na fidia la ko o to e ko répétition abena format ke fanga so. Ni ne tala sugu la ni tigɛ sa sans faire k'a faga. O bele ye mene de na ka sene me ya. Wa jimo war tala ne te jimo sa ne nto sa. Ma keme wala wa mse kana jamna ta kana na Paris. Awo fronto o war ma di me war te bone kunde nto sa wa ni na sans faire ni ma tobi. E ma tasa. Allah. Ne te foi fe yana. Wallahi ne te foi fe ne ka na ka da dimo drone ka gele.